سورة النمل الدمنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيكارسو يهجريا بكلاني كمناني أني بناني أني دورو شهر ذو القعدة من يهجرا سانكالو تاني كلنا بسوني وناني ناي ميلاد النصارى وكجات بافلا أني مغا أني ناني من سانكالو جولينا sankalo duruna bi suinye watani fulanay ambe dawda bugu masjid ar-rajaq wa ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ta'ishin. Tilka ayatul Qur'an wa kitabin mubin ila akhir al-ayat. تفسير سورة النمل وهي مكية. نية سورة النمل دينجيني كاكو فورا سورة من كونو. سورة ينجينا كاتشيدن تو مكة سيجدلا ويا سورة ما هجرة كتا مدينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. amben ni sora yin kala amba jamina ni alaka togo nyuman be nema la bolen tigide ala nema yuruwale wo tigide alaye arrahim noma nema yuruwalen she bagade alaye kataka jonyuma ma yomala kamado arrahman yala kam kutudo alaka togodo Arahimu fana ala kama kutude ala katogode do. Ta ishin ubafu nindema hurufu al-mutaqatti'at. Bunkasir ko qari taqaddama al-kalam fi surati al-Baqarati ala al-hurufi al-mutaqatti'ati fi awail as-suwar. Bun kasiru ko alaye kuma fo suratul Baqara damina la ni harafu tigelew munum be sorawu kunna ko alaye kuma ke ulaka koro an ko harafu do korotula me domana bula qur'ana kono. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yo defo
munum ba fo Allahu a'lam bi muradihi doni kibaw do haqiqa maso yere fanama ko obe komi yira ko do be qur'ana kono mogo ta korodo fengo fen fana be qur'ana kono korodo nendo mi huruful munqati min fulani arabu kanyire bolo arabu kawni arabu kanyire la arabu bolo korote wululade alif korota la nani fe mafara nyogonga mim korota la nani fe mafara nyogonga kafu korota la nani fendo de mafara nyogonga tubafu ninundi ma huruful munqata korotula me domana do ba fo ala de katogodo do ba fo jibril katogodo do ba fo ko muhammadu katogodo korote nonu na kuma sahale me domana bula u domana ye munye ka danfeun deseli yira ko danfen dese kanani nin qur'ana parce que la ya ira arabula aw ka harafu done aka arabu kambora harafu munun koronde qur'ana jigina ulu de la men ko abbe ka fara ɲɔgɔn ka kanani hari sura kelenya desera kata jem qasari ani buntemiya nunu ukun huruful munqata la nyine nunu de korotu la me do mana bula qur'ana kono ka danfe un deseri ra ku tese kanani qur'ana tilka ayatul qur'an wa kitabim mubin تلك آيات أي هذه آيات ني آية منو فلنية القرآن وكتاب مبين ني آية منو فلنية نونو القرآن كآية ويه أني كتاب بنغالي مبين كريمونية بيين واضح منو بنغالندو وجيلندو مبين نسمين كل لين فلا بالا مبين بين واضح مبين مبين موضح mana aya munu ayere bangalendo ajelendo abe bangali fanaka be jeyali fanake ayere bangalende do abe bangali fanake kafe umbanganye qur'ana wala ko qur'ana munna mana kalanfe ube femmin farallembe nyogonka odi ato ko dugu malugura parce que mugo be fara nyogonka kono qur'ana fana yede kalanfe ube femmi ni alaka kuma farala nyogonka kono o kitabu fana ye munye yani al maktub fen sebele alaka kuma sebelende be qur'ana kono alako qur'an ma kitabu munna parce que qur'ana sebela gafe sabala qur'ana sebelen be lahul mahfuzula gafe min be malika bolo qur'ana sebelen bala gafe min be hada madum bolo qur'ana sebelen bala odi ato alako qur'ana ma kitabu yani maktub ni sebera ni gafe sabala mubin qur'ana min bangalendo ajelendo abe bangali de fanake huda wa busra lil mu'minin qur'ana ye kanda de qur'ana ye nisonja de me jonye qur'ana ka kanda na kan nisonja te beye lil mu'minin abe mu'minu de munun darala udara qur'ana la udara qiyamala أي إنما تحصل الهداية والبشارة من القرآن كند بسرو نسونجا بسرو ني القرآن لمن آمن به وتباه وصدقه وعمل بما فيه مغو بقرآن كند سرو مغو بقرآن كنسونجا سرو مغو من لمن القرآن أتورا القرآن كو أي القرآن تياتيجيا أي بارك القرآن qur'ana bekenin tigila mode ima kanda ani nisonja wodi ato alako ako huda wa busra lil mu'minin
ni mu'minu fana ala ñu paranfansiya alladhina yuqimuna salata mu'minu yo jownye munum be sallina ta chogola mana qur'ana be mu'min nafa na be kima kandai abe kima nisonjai min limananaye itugura ko iya cinyatigiya iye barake ni fenye min ba kono wa ghama salatal maktubata iye farda salli duru nati wata jakatal mafruda iye ka farda jaka min farda yeka iya bo wa amana bidaril akhirati illi manani la gara soyne wal basi badal maut illi manani kununi saka kuniye sayafana kofe wal jajai ala al amali khairha wa sharriha awa illi manani saraw fanaye ka fu yumre kama do bebe saray ka baraketala akera heray akera jugumay wal jannati wan nar awa idara arjannala idara jahannaba tasmala donc qur'ana abenni nun tigla mode nafade wodi ata ko allazina yuqimuna salata ulude do be farla salli duru innati wa yutuna jakata farla jakay ubabo wa hum bil akhirati hum yuqinuna ubeddan kanani la garafanay ubeddan kanani la garafanay ko ambe kunu saya kofe ambe kunu ambe sara ni mo mi ye hera ke be sara hera la ni mo mi ye juguma ke ibe sara juguma la ni be ko min ala ko qul huwa lil ladina amanu huda wa shifaa aw ala ko qur'ana mo munu liman yara qur'ana ye uluma kanda de ani fura wal ladina la yu'minuna fi ajanihim wa qaru men ni mo munun te limanani ala ye umalli manani qur'ana ye tilo gereya debe uluka fengirima do debe uluka tilo wula nute qur'ana me wa qala ta'ala la ko yewre kono litubassira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda ako qur'ana dirima de puru ika alanya serenya bagaw ika wulun ni sonjana ye ani wa tunzira bihi qauman ludda ani mugo mununye kanna gelew ye mugo jengelew ikulu baga ni qur'ana qur'ana jugu kunyeninde ala ko innal ladhina la yu'minuna bil akhirati mugo munun telli manani la gharay ay yukajibuna biha wa yastabuduna uquaha وبال لا غرا كيلي فنا لا غرا قيامات جولي باني كيلي جانيا مغمونون بي لا غرا غارون تيغيا لا غرا كوني كيلي فنا وبا جانيا نونون مغمونون بي نين تشوغولا جاينا لهم آمالهم فهم يامهون نونون كبارا جوغو دي مسيرا ونيه كورو وبيتا كنا ساغيلا كورو اي حسن لهم ما هم فيه وبمن كن أودي نيانا ونيكرو ومددنا لهم في قيهم نألي أجيد وكفللا فهم يتيهون في دلالهم ولو وبتاكنا شكيك وفللم ده وكفل بنجا كنوي وكان هذا جزاء على من كذبوا من الدار الآخرة أو نيني سري مغوية مغمونو لا غرا غارونتيغيا من الدار الاخره مغمونو لا غرا سوي مغمونو غالونتيغيا ني ني اوكا سرادي الا نو فيلي كوتو كا فيلي كونو تي بوچو سورو يرلا ابيكم ني الا كو ايوره كونو ونغلب افيدتهم وابصارهم كما لم يؤمنوا به اول مره الا كن الا بو كدو سكون يلما كابوچ نياما mbu nyong yelema kabo chinya yelema komi chinya na nu masinya folola nu malli mana na banaka limana nai okoso ne ala busara mbu uduskun yelema kabo chinya ma uta chinya mina ni duskunye mbu nyong yelema kabo chinya ma utaye donc hada madem fule ni ala ta nanima kiden ta nanima ibanna maka kanna gilake ka bambantake ala bisara ki duskun chinya ki fili kanda ina hari ni yere ya la nyini ka kanda soro wakati mi ite kanda soro tukuni obe ka hada maden na de
donc ala odiya to la ko ya innal ladina la yu'minuna bil akhirati mu'minun tillimanani la khara uyella khara galon tigaya kani keli janya jayanna lahum amalahum ukabbaru de masir law nyokoro fahum yamahun ubu kafili kono ube takasagi ka kono ute boyoro soro yerela ulaika nunun tigla mugofule ulaika nunun tigla mugo ulaika alladhina lahum su'ul azab nunun tigla mugo de ni la jaba jugubuye la jaba juguma ode buye yawmal qiyamah su'ul azab ulaika alladhina lahum su'ul azab ay fi dunya wal akhirati nunun tigla mugo de la jaba jugubuye jiya ani lahara وهم في الآخرة هم الأخسرون أو يوم القيامة دو بفرم وبردي لون دكاي وهم في الآخرة هم الأخسرون لا غرب بردي بغت وريتين نقولته أي ليس يخسر أنفسهم وأموالهم سواهم من أهل المحصر أو قيامة دون كولا مغشيما أيركم بردي كقدم بيا بردي كبرتا كنا فلولا كنونمبو nunun de mogo ye nu be perdi u yere kunna u perdi la u kanna folo la mogo ma perdi qiyama kene ka yere kunna ka perdi akanna folo la kanunun bo o ko fala ko wa innaka akoti de ma wa innaka ya muhammad mana ala ko ci de ma ko muhammad la tulqa ifle la tulqa ay la ta'khul ibaka ka qur'ana mina لا تلقى القرآن من لدن حكيم عليم إباك كقرآن منا كبوم مساد في مسامي يكودو نكيري مساي مسامي يدوني مساي أي من عند حكيم عليم إباك كقرآن منا كبوم مسافة من يكيري تغلاي من يدوني مساي أي حكيم في أمره ونهيه ألا يكودو مساد أكن يامري كونا ناك باليلا عليم بالأمور جليلها وحقيرها أو على بقودو فنا وإنك يا محمد عليم بالأمور جليلها وحقيرها أبقودو فنا كم من كبو أني كم من جاسلين كم بابنا جاسلين أبا بدو فخبره هو الشديق المهد على كباريات يدرون دو وحكمه هو العدل التام على كثير أو تلنيا دفلندو كما قال تعالى وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا أو على كثير ما يتجي على كما دفلا صدقا في الأخبار وعدلا في الأحكام قرآن يتنيا ده بكباريا فو أبتنيا قرآن بكيري تجي أبتلندو إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. نيم موسى أني فرعون كقيسة دودا من توي موسى ني فرعون كقيسة فورا قرآن كونو كچايا موسى توغو فولي من كرا قرآن كونو موسى توغو فولي من كرا نبي مسي توغو مفو قرآن كونو كومي موسى سنyak كمي أني كو موسى توغو قرآن كونو منا Firawuna ye bambantiya min kɛ k'a yira ni hadamaden kɛra bambantiye ka taa nin diina ma cogo o cogo i nɔ tɛ nin diina la hadamaden fana kɛra mɔgɔ ye cogo o cogo kana jɔ i yɛrɛ la n'i bɛ tiɲɛ de kan tiɲɛ de b'i bolo ala bɛ e de dɛmɛ k'a yira na kisa in fana kɔnɔ la yughni li hajaru an al qadari arabu be min fɔ ko yɛrɛ kɔrɔsi tɛ foyi bɔ ala ka latigɛ la ni ala y'a latigɛ ko min b'i sɔrɔ de i yɛrɛ kɔrɔsi cogo o cogo yɛrɛ kɔrɔsi tɛ foyi bɔ ala ka latigɛ la Firawuna ye masakɛ ye a yadara a y'a yɛrɛ kɔrɔta fo a ko ale ye ala de tuma min a fɔra ye dɔw ko a y'a dɔn i b'a sɔrɔ a y'a dɔn ka Israɛliyatiw kɔnɔna na dɔw ko a bɛ se ka kɛ ko kɔrɔnanfilina dɔ y'a fɔ a ye Allahu alam ko Firawuna i bɛ masakɛya min na min b'i ka masakɛya tiɲɛ i ka masakɛya tiɲɛli sababu bɛ bɔ banisalanka dɔ de la nin fɔlen Firawuna ye banisalankaw denke ni banisalanka musoman n'a a jiginna ni den ye denke de cɛ de cɛmani de Firawuna b'a kantigɛ ka faga aya dɔ la yujabbihuna abna'ahum aya dɔ la yuqattiluna abna'ahum a b'u faga a b'u kantigɛ ko parce que ko ale ka masaya tiɲɛli bɛ bɔ ninnu de la o y'a sɔrɔ banisalankaw bɛɛ b'a bolo jɔnya de la u bɛ ale n'a ka mɔgɔw ka baara gɛlɛnw kɛ tuma min nin kɛra banisalanka musoman n'a jiginna a ye denkɛ sɔrɔ a bɛ faga Firawuna yɛrɛ ka mɔgɔw y'a yira la u ko n'i ye denkɛw bɛɛ faga tɛ a laban yɛrɛ bɛ baara gɛlɛnw kɛ dɛ o Firawuna y'a kɛ ni sa denkɛw u bɛ faga san wɛrɛ denkɛw u bɛ bila furulu na baaraw kɛ ala ka latigɛ kɔnɔna na saa min denkɛw bɛ bila n'u tɛ faga Haruna bangera o la saa min denkɛw bɛ kantigɛ ala ye Musa bange o san yɛrɛ de la k'a fɔ ni ala ko ale bɛ n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ dɛ mɔgɔ tɛ sa la wallahu ghalibu ala amrihi walakin aksara an-nas la ya'lamun ni ala ko a bɛ ko min kɛ ale b'o kɛ dɛ balibagatɔw la o kalelibagatɔw la mɛ mɔgɔ caman t'o de dɔn denkɛw bɛ faga san min yɛrɛ la Musa a bangera o de la o n'u bɛna suratu Taha kɔnɔ tuma min Musa ba bangera ni Musa ye a siranna kantigɛlikɛlaw kana na Musa sɔrɔ de bolo ka kantigɛ ala ye wahawili hamu bila ma a ko i denkɛ ni e siranna ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛna don i kan kɛsi dila i k'a don kɛsi kɔnɔ k'a bila baji la tafsirikɛlaw b'a fɔ cogo min a ye kɛsi dila ka juru kɛ kɛsi na de n'a sɔmina ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛna a bɛ Musa bila kɛsi na ka juru in siri yɔrɔ dɔ la ka kɛsi bila liini la u tun bɛ Misira kɔ min da la a bɛ kɛsi bila la n'olu nana ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ma fɛn ye n'u taara a bɛ juru in minɛ ka kɛsi sama kana yɛrɛma ka Musa bɔ la don dɔ la a sɔmina ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna ala ka latigɛ kɔnɔna na kɔrɔtɔ kojugu a ye Musa fili kɛsi na ka kɛsi fili baji kɔnɔ a ma juru siri
ji tara ni Musa abba dugu jera foyi hammita dusukun kono ni Musa te mais aya soro ala ye lahiru taye koyi dem min fulen ni nye ne ala bena ke cide nye ko mba sagi kanayima mba ke cide nye o ya soro lahu di tarai jinni keshi tara Musa baye Musa ka balima muso ako o ka keshi nomina ka sege keshi mbeta yoromi Musa balima muso ye keshi nkibariya sege ji tara keshi mboni Firauna kam mugo fanfela ye bajila Firauna kam mugo ye keshi nye uyata utara nai uya dayele uya suru dende ba kono Firauna ko aye kantigele kala wude aya kantige amuso ko kananin kantige de nintoye nimbeke nene ebe ma nyasuma fenye ubanna ke denye dentambolo adola la ban nafanay tawsir kala ko la ye Firauna muso ko ni nafanay mais Firauna ko ni man nafanay ko parce que Firauna ko abesika ke en nafala menete aye muso in nafa parce que muso in kera silamani mu'mine ni Musa sababu ama kantige bo Firauna ko sisa ukam mogo nyini nimbe sindi dema ala ko minye muso munun be sindi dema ko aleyo bekashin haramu ya Musa ma ni min nana kasidi munun deun fakara ni nono bu shin kono nu nana nu yu ushidi Musa ma ateso kamina ala yo be fo qur'ana kuno ako simmi muso munun be sindi e wa deuma ko aleyo bekashin haramu ya Musa ma sana bakana ko to ola abalima muso o yasoro o fana be kofe ale masoro ka gerewula ale be kofe de anyabe Musa la bolo tuma min ninkerasa a gerewula ako yalan kad so dumo so mo do yirawula munum be ninde lam wa wewa ubu ko nanja kaye fana uko oho atara Musa ba wele kana Musa ba nana aya ashindi Musa madoro Musa ye simmina ka simmi fu afara ewo Firauna ko sisa eteta de ebe tumbolo yade ibe sindin demma mbi sara a Musa ba ko neta siga yelema mo ka soko no koy neni dembe tade ye neni dembe tade mbe sindama me nete to ka soko a akota nay Musa batara na denya be sindama be sarafana tuma Musa bora sinna Allah muna Firauna kaddu yin fana de kono masake dum masake dilaw masake dumune masake mifew abalola wulu de la fana fo tuma me shera kamale yama aka fanga dafara aka hakili dafara abora abeyala dugu kono aye kamalen fula soro be kelela do ya kubti gankay do ya barisalankay ko Musa ma akondeme ubake kanyogon kelede Musa ye awa bolo kuru kap kubti gankay bugo sinya kele bolo kuru kele asara Musa tora dugu kono asirane katola doro do nana Musa ma ewa ako Musa ako jamaye nyogoni adugu seje Musa yala doro be abura dugu kona be yala o yasoro mo hakilite dugula imma tumbe renyo dola wobe qaylula ubuka tilegansi ngola Musa nano bansalanka kelen ni kubutika ka werebe kelela awa ofana idama kasini Musa ko akana ledeme Musa ko karasa ako e fana e fendon bali de kunu eni mogodo tumbe nyogon na ya bi fana eni mogodo do be nyogon na ya Musa ya bolokuru tawsir kala doko bari salanka inde ko Musa e ba fe kanne faga ba komi kunu ye mogo faga chogomi
ay do ko ay kubutigan kai wande ko Musa iba fe ka ne faga kunu ye mo do faga chogomi kon nanya ke kubutigan kai iba soro kubutigan kan nya do nita man se do ye ko kunu min sara minu fagara Musa da yafa ay kuma funin chogola donc Musa koni maga bolo kurin ke alela alere tara fo Firauna yesa ko ja kunu an kan mogo min fagara Musa do uye erenyon ke ko ka mogo do wuli ku kata Musa mina kana u ka faga erenyon banne do ya senteliya kata dugu kofela ya ko Musa ma ako bo Misra dugu kono sisa mogo ye nyogo nye ku bi faga de ne ye kunnen ja baga de kanaima bo dugu in kono sisa Musa bora dugu in kono asirane abe kibariya ulame ko be labak togomi atilela Madiana be yoromi aya nye tilela Madiana la aye Allah deli ko ala kale kanda kata sira tirelema atara fo anana Madiana aya soro Madiana ka jinye kolo mimbe mogo be obake ko ka baga ummi me muso fula be ulu ka baga umbu bolo kerefe ulu ma se ka fara jamaka ako munna uba dama mogo tobe ba ka baga ummi uko awun te se ka do jama ina de awun nye muso ude an te se ka chewu nyo mi nyonya an fa ye chokoroba de denke tabolo mogo tabolo min ba baga ummi awun de be ummi an te se ka do jama chela mo chewu chela uka hinna ye Musa mina ayuka baga ummi uye usagira kata Musa tara sigi iri koro o ya soro afantalama degune akun tigi ala ibe hera min jigi kana nema nhatagira de kato sigila tumami muso fulay intara ufafe Madiana kam mo nyuma ufana ko la kalay abe ko mi faanye koro utele yara fa ko biyanguna na jonna de ko anye mo nyuma do de soro ko na ode yanka bagaw mi anye ode yanka baw mi anye ako Madiana kam mo nyuma ko aka ewa de muso ke dola kelema ako ta che ngoda akanan kasara aye baranyuma minke muso inana Musa wale kon fa ko ikana iye bara min kanye akisara ambeno bena kisa nonun kono ani Musa nana do ko abilala Musa nye ko tuma matato fini baka ewa fini baka fini yele maka bo senna Musa ko tonko ni sira fara be yoro mi dro be bere do fili en ka sira fara do dro atora Musa ko katani nchogola sira fara be ira Musa la fo nana Madiana kam mo nyuma Musa ye kibariya be foy ako Musa ma ako ikisra i hakili sigi ikisra Firauna na ka jama siratu bolo yanka ikisra awo de Musa do la kilen ko ba fama ako ufa ako nimmina ika bira ka barawla ika sara mogo min ni kanka ta barala kabile ka barawla mogo min yedana maye ni fanga bala ufula be sabatilembe nin chayna o tawsir kalaw be kuma aya fanga do chogodi aya kadana ya do chogodi buka kuma fo yorola do ko aya kadana ya fo do ko tumami Abdullah Musa nye ni ewa finye baka fini boasena Musa masoka ewa oye akwa katwa ko ya kadana yae ko minya ka fanga yoroe ko ewa koloi ko nu ewa utilala ko ewa kabakuru berebere bado rebe dak koloi ndaka ka datu ko mogotande be kabakuru intaka bo koloi ndala ko Musa kelenya abo adala ko ya fanga doni o ya Allahu alam Madiana kam mo nyuma ko Musa ma ko ne ba fe nki itaki sara ikinka baw genye
sansegi ni ya dafa tanye o bara yere de fe mba fe kinka demuso fula min fula ninye nku dola kirella furima ne furu na fure munye ubinka bawu ge sansegi furu na fulo ye ode nan sera ulu yorola akera nin kisa kirsa wure amre bangelike donc Musa ko basita la Musa sonna uyella hidu siri sansegi ka akonni ya dafa santa ubori yere de fene mobilika ewa Musa fana ko ni sansegi ndafara yada sirati bolo kanamma ko be yadan kade ansarati la sansegi ndina don kuma ko Musa aya dafa santa aye santa ke abe banununge santa dafale Musa anaka dembaya ulila Misra wulila Madyana ku bena Misra Muhammad ibn Adam asubi hadisa domba ngana de don nyame ala ko muso nyedden suraye parce que ubenni fo munna ko parce que utununa yorome ko kusu parce que demire jamudo anaka muso kelente o ko muso nyedden suraye anaka barake de wodi ato ko kusu akera demire jamuye muso nyedden suraye anaka muso wulila Madyana ku ubena Misra ko to sirala o yasoro sufela nene bala dibi bala ufilila sirala Musa ye noro doye akera nye korokomi tasuma awa ako muso uma akoyen konoye mbeta nin tasuma fe tasuma yorola la na kibariya soroye an fililendo sirala la na mogo soroye mogo min nimbe sira kibariya sura bolo ni tasuma monyo do bena fana ni ta do fana bena ni nambe yelen soro nay ani nabe nene nyone nay o Musa tara o yoro de la noro de do abe mene ewa irila ala ya wele kayirale ala de do ka Musa ka ci o yoro de la ka ci de nya dama ka ci kana Firauna nan aka jamama donc o de qissa damina to nenye ala ko yaqulu ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala ba fo masamin kortalen wa ka ci de nya ala ka taruna kishi baka mujakkira lahum ma kana min amri Musa alaihi salam na ba ka shi de hakili jigi ko min kera Musa ka kibariyala alaka kisibe Musa ka kaifa astafahu Allah chogomi alaye Musa shugantiya chogomi wa kallamahu wa najahu alaye Musa kuma nyogonya chogomi alaye Musa gundo nyogonya chogomi wa ataahu min al-ayati al-ajimati al-bahirati alaye tamanshen di Musa ma chogomi tamanshen munun timbeteme hada madonka hakilika wala adillatin qahirati ani alaye delila wudi Musa ma chogomi delila munun be karabali kai wa ta'asahu ila fir'auna wa malaihi alaye Musa chikata fir'auna naka jamama fajahadu biha ubanna unankariyana naye wa kafaru ukafiriyara wastakbaru min itibaihi uyu yere bonya kabo Musa tugunyo konyama wali inqiyadi lahu aniku yere kolaye فقال تعالى لكم سمين كورتاني إجي قال موسى لأهله أقول من موسى كو أكدم بياما أي أذكروا هين سار موسى بأهله وقت من موسى تامني أكدم بياي فدل الطريقة أتمنى سرالا وذلك في ليل وجلام وكيرا سوفلا للا أن الدبي فآنس من جانب تور النار turi sina ka kulu Musa ye kulu inkerefela aye tasuma ye ay ara nara tata ajaju o tedi taribu aye tasuma ye abe mene fo abe lama ka girigiri faqala li ahlihi Musa ko ka dembayama inni anasitu nara saatikum minha bi qabari aw akonne tasuma ye mbeta
tasuma fe soni ni kibariya donana auma kabo tasuma in fanfelala min ye siraka ke ayi tariqa ni siraka kibariya nana beta tasuma fe soni ni siraka kibariya bena auma sirabe yurumi be mugo sore min be siraka ko fanyi aw atikum bisihabi qabasin la'allakum tastaluna a ube ni tasuma menenen do bena shihabu yede ni ewa kalau fara ɲɔgɔn kan sisan ku kundo tasuma kunu na kun menena a b'i bolo a menene shihabu ye o de ni tasuma menenen dɔ bena aw ma la'allakum tastaluna a dɔ la ana nene ɲɔnena ye ay tastadfi'una bihi ana nene ɲɔnena ye wa kana kama qala ko kera kumi Musa ya fo cogo min fa innahu araja minha bi khabarin adim Musa sagira kabo tasuma nyorola ni kibariya baye waqtabasa minha nuran ajima aye nuru bado soroye wali haja qala taala ninde qosalakum masamin qurtani falamma jaa nudiya amburika man fi nari wa man hawlaha tuma Musa nana nuru nyorola tasuma nyorola falamma jaa halako tumami anana tasuma yurula nudiya alayya Musa wale amburika man finnar wa man hawla alako herabe mugola mugo min be tasuma yurula ani munum ba kerefe malikiyaw ay falamma ataha wara manzaran hailan ajiman tumami Musa nana yuro inna aye yeli fendo ye yeli fem min be hadamaden hakili abika hakili bo chogola ki kono nafi ki lasira yeli fem min bi lasira yeli fem ba min be mo lasira haythu intaha ilayha tumami Musa sherama wan naru taribun fi sajaratin qadara ayaturu tasuma imbake kallamga iride kono iri minni akakene fo abinkene mando akakene kosobe la tazdadu naru إلا توقدا ولا تزداد الشجرة لا قدرة وندرة ندو فرلا تاسمي مننكا دو بفرا إريم فنكا بينكنا ياليكا أناكا نورو ثم عرفا راسه وكف موسى يكون كروتا فإجا نورها منتسل بأنان السماء aya soro noro indalente dugukolo dorona de aya kun korta ya soro noro imbata fo iri na fo sanfe noro ifo sanfe wa waqafa Musa muta'ajjiba mimma ara Musa jora abake kakabako ayeminye nudiya wiya wede amburika man fi nar qala ibn Abbas quddisa ibn Abbas ko mana seniya be mugoye mugo min be tasuma nyorola o mani hawlaha ay min al malaikati ani munum be tasuma fana kerefe malikiya munum be ani abi Musa radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam anana abi Musa bolo alaka je ka bama ko alaka ciden ko alaka tanuna kisibaka ay Musa do kuma imbe sagi kata Musa de ma ani malika munum ba kerefe amburika kodisa abe sagi kata Musa de mimbe tasuma nyorola Musa ani munum ba kerefe malika anana abu Musa bolo inna Allah la yanam ko ciden ko alate sinogo wala yambaghi lahu an yanama aman kala ka sinogo fana yakhfidu alqistan wa yarfa'uhu abe fando korota abe ewa fando majigi abe fando korota yarfa'u ilayhi amalu layli qabla an-nahar sumu kabaro be korota kata alama tilefela kabara unye wa amala an-nahari qabla al-layli telefona fana kabara be korota kata alama su kabara unye jada al-mas'udiyyu mas'udiyya jidilike wa hijabuhu an-nur
alaka hijabu ye noro de awi naru ube tasuma law kasafahu ni ala ya ka hijabun boye la harakati subuhatu wajhi alaka nyedaw noro be janini ke kullu shay adrakahu basarahu alaka nyedaw se nye yele sera yoro aka nyedaw noro ba be jani summa qara abu ubaydata o kofi abu ubaydata ye akala amburi ka man fi nari wa man hawlahu lalla ambe bahsu ka kuma inka amburi ka abesagi kata alama nanya sagi kata alama amburi ka man fi nari parce que ne hadisa min kulen nye obese ka sembenti amburi ka besagi kata alama kidenya tawsiri chokome amburi ka man fi nari masa seniyalendo masa min be tasuma nyirola wa man hawlaha ani munum ba kerefe min ye malikawe wa qawluhu ta'ala wa subhanallahi rabbil alamin senabe alaye dam fewntigi ala ay alladhi yafalu ma yasha wa la yushbihuhu shay'un min makhluqatihi ala de be fenke min ye ala jiya ala ni foyte kelenya ka dam fewna wa la yuhitu bihi shay'un min masnu'atihi aw alaka da ewa dilali fe ye fe munun dila fana fuyi teseka doni teseka yori alaka doni la wa huwa al-aliyyul azim ala de masakoro tale ala de masabai al-mubainu li jamil makhluqati ala de mabodembe tigelembe kamabo kabo damfembe la wala yaktanifuhu al-ardu was samawati dugukulu teseka ala faranyugon ka sankaba teseka ala faranyugon ka ko ala be sankaba ko bal huwa li ahadu samadu ala de masakelenye ala de masani dan fim beba makoni nafe al munajjahu amu ma salatil muhaddasati fim mo fenye fim kurandilalende ala senalendo kabo ubonko nyogonyalima mana bunkasiri wa subhanallahi rabbil alamin ayode tafsirite o kofe ya musa ala ye wolelike ako musa innahu ana allah nede alay ali aziz masami nyekenye masai ni pentesha ala na kwa be femin ke fana bari bagatala ali hakimu masami nyekodo masai ay a'lamahu anna alladhi yuqatibuhu mana alaye musa la dunya kum min bake ka musa kuma nyogonya wa yunajihi mun bake ka musa gunda nyogonya huwa rabbuhu Allahu al-azizul hakim ko oye musa tigi ala de ala masammi nye kenye masai masammi nye she masai masammi nye kiri masai alladhi ajja kulla shay wa qaharahu wa ghalabahu masammi ni aye fembe kenye masammi ni aye fembe karaba masammi na be fembe la ali hakimu fi aqwalihi wa afwalihi masammi nye kodo masai aka fotawla naka ketaw summa amarahu an yulqiya asahu min yadihi o kofi alay musa nyamariya ko bere min ba bolo aka bere mbila lijuhira lahu dalilan wadiha pour aka dalila jelem bange musa ala annahu al-fa'il al-muqtar al-qadir ala kulli shay aba fe ka bange musa ko ale ala de be fenke nimmin kadaye ko ale ala de be se fembela aba fe ko oyira musa la aba fe ko yira musa la فلما ألقى موسى تلك العصا من يده انقلبت في الحال حية عجيمة تمامي موسى يبرين بلا برين يلمنا كاكي سادي سابر بلبا هائلة سامن بمغلا سرا في قية الكبر وسرعة الحركة ما ذلك أو ساين فنا سابر بلبا أو أكتل كافرا أكبر بلبا يكا la magabni bolila fana akateli ana kabele bele baya akateli dugu koloka wodi atala ko ya musa innahu ana allah al-azizul hakim alakum musa ini mimbe kumala ala dedo masami nyekenye masai masami nyekiri masai wa aliqi asaka ikabere imbila bere mimbi bolo abila falamma araha tahtazu ka annaha ja'annu walla mudbira فلما راها تهتز كأنها جان تمام موسى بريم بلا أي بريم بلا ما أكتلي
komi sa fitini teleya walijanu daribu min alhayati asrawhum harakatan wa aksaruhum idtiraban janu ye sa sugu do de ye akateli awa akalla magali akabolila akateli ana akalla maga akacha akalla maga kacha وفي الحديث أنا نهر سكنو نها أن قتل جنان البيوت ساف منهم بسو كنو هو كنفرا مانا يجنان دي تفسيرية سادرو سامي أكتلي أبيكم موسى كبري بلي بلي بايلا سا بلي بلي بادرو متلي يلا أبيكم سا فتني دوغو كولوكا كانها جانو أكتلي دوغو كولوكا أبيكم سا فتني mesai nyere fana sa belebele bade meteli dugu koloka kana hajanu akateli akateli la magala akalla maga kateli komi sa fitini dugu koloka kasoro sa belebele bado fana la nyine yo ode tumame Musa yo ye nin sa belebele ba nyugo na kateli nin chogola abella magala maga nin chogola Musa asiranna walla mudbira aya kodi abolila wala mu yuaqib ama ko la jere seranya bolo uba fonninde mal khawfu tabi'i nimbe hada madembe la ninte basiye seranya minni alay hada madenni adda wote basi wo khawfu tabi'i khawfu shirk ewa mu shirkiya ka seranya wode ka jugo wode mu shirkiya khawfu shirku be khawfu tabi'i be kawfu sirku yemunne kaburu tigi be kaburu kono ka sira onye ko be se ka tora la se oma ka sira onye ko be se ka bana la si ema uba fode ma kawfu sirk o siranya fulanga fo yade ube ko woli judo ube ko ma bado be sira anye ko abe se ka tora la sima uba fode ma kawfu sirk mi komisa ube komi wara nguna nyogona ube komi ijugu na nyogona marafa baburo bamuru baburo kana imagi kasira wonye uba fode ma khawfu tabai o yahari nabi nyuma usoro khawfu tabai o yahari nabi nyuma usoro basito o siranya sugu jalagite mugo ka wala ne doni ke ba ko siranya sugu akani balala ka wajibi do ko ni kelela khawfu tabai basite mugo ka jalagite ka me akani bali alaka wajibi do kelela na yi balala ka wajibi do kelela be ke abella gosi bolo ola abeke fe la gosi le aya ko da bolira ma ko laje ya Musa alako Musa aye Musa wale ako Musa la taqaf kanasira inni la yaqafu ladayya almursaluna awa chidente sira ne koro ay la taqaf mimma tara Musa ye minye kanasira misiddati farqihi tuma Musa abolila siranya koso amahara ko laje alako Musa kana siraye minye fa inni uridu an astafika ar-rasula wajaluka nabiyyan wa ajaluka nabiyyan wajiha kana sira ne ba fe kike cidende mba fe ki sugantiya kike cidende kike nabi nyuma minni daraja bala odi ata ko ako cidente sirane ala korom mana ye cidende ibena ke cidende kana sira ibena ke cidende sirane ala korom illa man jalama mo min be sirane ala korom fonni mo min kera to nyade kelay haja istisna munqati'u wa fihi bisaratun ajimati lil basar bun kathiri ko akon ni istisna munqati'u ni sinaw munqatu yemune ibo fo chogodi cidenti siranne koron illa man jalama lakinni man jalama parce que niya ke istisna muntasilu ye ay la nyini be seka ke cidenti siranne koron illa man jalama fo ni ciden mi nyetto nyalike cide umbe ke to nyalike laywa la donc istisna munqatu mo ye cidente siranne ala koro ibe cide undela illa man jalama lakinni man jalama men ni mo min kera to nyali kelaye o de be siranne ala ko ne ala koro
parce que i ye tonyali ni junubu minnu kɛ e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ sara i ka junubu la n'i ma tuubi tonyalikɛlaw de bɛ siran ne kɔrɔ summa badala husuna bada suyi bon o yɛrɛ o tonyalikɛla yɛrɛ ala ye bisara dɔ ma o de y'a to bunkasiri ko a ko bisara bɛ nin na hadamaden ye ni mɔgɔ min ye tonyali kɛ i bɛ siran ni ala kɔrɔ dɛ parce que tonyalikɛla kɔni bɛ siran i ka junubu ka janga ka taa kɔrɔ mais o yɛrɛ ni mɔgɔ min ye tonyali kɛ summa badala husna o kɔfɛ i ka tonyali i ka junubu y'a yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye bada suyi i ka tonyali i ka juguman in kɔfɛ i ye juguman in yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye fa inni ghafurur rahim o tigi yɛrɛ ni ala b'o sutura n b'a junubu yafa nin tɛ bisara ye wa ni hadamaden min ye junubu kɛ junubutɔ kɔni bɛ siran ala ka janga ka taa kɔrɔ mais e junubutɔ in yɛrɛ n'i tobira i tun bɛ kojugu min kɛ i y'a yɛlɛma k'a kɛ ɲuman ye mun bɛ kɛ ala bɛ yafa ma a bɛ ka junubu yafa o de y'a to u bɛ kuma dɔw fɔ dɔw b'a danbe ka taa ali bun abi talibin na la yakhafanna li abdu illa jambahu a ko jɔn kana sira foyi ye n'i ka junubu tɛ wala yurja'anna illa rabbahu i kana i jigi da foyi kan n'i tigi ala tɛ donc hadamaden ka siri i ka junubu de kɔrɔ hadamaden fɔlɔ n'i y'a ye hadamaden tɔɔra bi ka diɲɛ kɔnɔ degu bi ka diɲɛ kɔnɔ i ka junubu de sababu don mais hadamaden tɔw jugu i muso i denw o i jugu o kana sira ninnu ma u bɛɛ ka tensi bɛ ala de bolo kana sira i ka muso ye a tensi bɛ ala de bolo kana sira i den ye a tensi bɛ ala de bolo kana sira i jugu ye a tensi bɛ ala de bolo la yakhafanna li abdu illa jambahu i ka junubu kɔni sira o kɔrɔ parce que ala ko o ma min dabbati illa huwa akhidun binasiyatiha ala ko danfɛn si tɛ yen fo a bɛ tensi bɛ ne ala de bolo danfɛn si de tɛ se ka lamaga ko a bɛ fɛn kɛ ni ala ma jɛn n'a ye donc hadamaden ka sira i ka junubu de kɔrɔ balawu bi ka tɔɔra bi ka degu bi ka dɔgɔyama bi ka a b'i sɔrɔ n'i ka junubu dɔ de donc ala o de y'a to ala ko ciden tɛ sira ale kɔrɔ mais mɔgɔ min bɛ sira ale kɔrɔ junubutɔ min y'a yɛrɛ kun tɔɲɔ k'ala sɔsɔ ka junubuw kɛ o tigi bɛ sira ale ala kɔrɔ mais o yɛrɛ n'a y'a ka kojugu yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye ale ala b'o tigi sutura b'a ka junubu yafa o de y'a to bunkasiri ko fihi bisaratu ajimatu lil basari a ko nisɔndiya berebereba bɛ nin na hadamaden ye wa zalika anna man kana ala shay a ko ye mun ye ni hadamaden ni e tun bɛ kojugu dɔ kan summa qala anhu waraja o kɔfɛ i bɔgɔtira ka bɔ o la i sagira wa taaba i tubira wa anaba i sere sagi ka taa ala ma fa inna allaha yatubu alayhi ala b'i ka tubu mina kama qala taala wa inni laqafaru liman taaba wa amana wa amila saliha summa tada a ko nin bɛ komi ni ala ko ni ala ye yafalikɛla de mɔgɔ ye ni mɔgɔ min tubira i limaniyara i ye baara ɲuman kɛ summa tada o kɔfɛ i kandara ka dume ka baara ɲuman kan ni ala bɛ yafa o ma wal ayatu fi hadha kathiratu jidda ala ko aya minnu nana nin na ɲɔgɔnna la u ka ca kosɛbɛ k'a fɔ ni hadamaden min ye junubu kɛ i tubira ka taa ala ma ala bɛ yafa i ma ayiwa nin fana ka faamu ya anw junubu misɛnw yɛrɛ tɛ dɛ kabayira junubu n'i y'o fɔ mɔgɔw ye sisan u b'a fɔ ko inna allaha ghafurur rahim kani bombosidi haramu ye inna allaha ghafurur rahim kana itige de wali musoma haramu do inna allaha ghafurur rahim kana maga wali musoma inna allaha ghafurur rahim kana korofoli ke inna allaha ghafurur rahim kana galon tige inna allaha ghafurur rahim afamu de ala te yafa be mate koy ala ka yafali aye sarti de kalari wa inni la ghafaru liman taba wa amana wa amila saliha summa tada ala ko alina ka yafa bai ko abe mugo de min tubira de ko alina ka yafa bai ko ale ka yafa imbe mugo de min tubira illi man yara iye bara nyuma ke ikandara ka sabati ka bara nyuma ka fo ale be yafo tigi de made
mais ebe ala soso ite tubi ka boala ebe tilonke kene ala yede e jora ala dira ibe tilo ka tilonke de kene ala ye ete tubu bagay ko donc hada madon kan nim fam junubu inna allah ghafurur rahim ma fote de sarti de bala yoro dola de akonni tubira de ale be ya fi man ni tubira de ili man yara mais kitu ka junubu katene ibe tubi de ودي أتو ألك النبي إبادة أني أنا الغفور أنا الغفور الرحيم وأن أجابي هو الأجاب العليم وفلاد أنا أكو جون كباريا كن علي جنوبيا فمسادة ن علي نمالك لادة أفوي أو كن على كجانغ كتا فنا كدميلين ده كجانغ كتا فنا دميلين ده وفلاد فوراو ni kafuru rahimu fora inna ajabi inna ajabi huwa al-ajabul alim ufana fora ngalla jaba fana dimile no de donc ala kala nya siranya dama katubu no yanye eska abesika dafa donc aya te sika dafa aya ute sika dafa ni ala sonna sini inshallah mba kuntina la subhanakallahumma rabbuna bihamdika sallallahu alaihi wa sallam tawsafu go tubi